aw minnu bɛ ka bi Mali filɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔfɛ an ka foli bɛ aw ye. Bi ye araba ye novembre kalo ale tile 23 san 2022 ni ye bi Mali ka kibaruyaw lase waati aw ma min bɛna walawala aw denkɛ n'a balimakɛ Bakari Kulubali yelekeba masadɛra. Ayiwa kunnafoni nasiratigɛ la an b'a daminɛ anw yɛrɛ fɛ Kati yan kunungo tarata novembre kalo tile 22 2022 conseil de cercle min bɛ Kati yan o ɲɛma ale kɔni wulila k'i jɔ i k'a dɔn k'a fɔ ayiwa protection civile min bɛ anw fɛ Kati yan i k'a dɔn ayiwa ne ka o dɛmɛ milangow la walasa maa minnu bɛ kasara sɔrɔ u bɛ se ka magɛn cogo min na o milan ninnu na milan caman bɛ a la o dɔ ye protection civile n'o ye sapeur pompier olu ka baarakɛ minɛnw b'a la ka taa se ayiwa ganw ma ani k'a dɔn k'a fɔ bandeau ani compressiw fo ka taa se bétadine ani a ɲɔgɔnna caman nin baara in kɛra kunungo tarata novembre kalo tile 22 2022 kɛra conseil de cercle yɛrɛ ale ye du kɛnɛ ma min bɛ tali kɛ a ɲɛma la n'o ye Elhadj Mamadou Zale Traoré ale tun bɛ a kɛnɛ kan an bɛ dugawu kɛ sa ala ka ɲinan sankura ɲɛkɔrɔ la ala ka a kasara dan hakɛ la. O tɛmɛnen kɔfɛ an bɔlen Kati yan nɔ an bɛ an kunda Tomi yan kan an ma ladɔnniya k'a fɔ général Élisée Jean Daou ale kɔni ye taama kɛ ka taa lakana tigilamaaw ka bolofara min bɛ ayiwa Tomi yan kɔnɔna na n'o ye 42e ye a taara ka t'i ɲɛ da olu kan a yɛrɛ la k'a fɔ i k'a dɔn k'a fɔ an ka lakana tigilamaa dɔw n'o ye gardiw ye olu minnu bunɛna u ni la mugujugu foro dɔ senfɛ ni a tɛmɛ ti jɔ gardi ma 4 na chef d'état-major de la garde nationale ale kɔni tɛmɛna ni a ka taamaw ye olu ka sukow kɔfɛ o sukow kɔfɛ a taara i k'a dɔn kari tɛmɛnen novembre kalo tile 2022 a taara Tomi yan walasa i k'a dɔn k'a fɔ a ka cɛden minnu bɛ yen nɔ ka taa u bilasira kosɛbɛ ni hakilisigi ye ka d'a kan kasara min ye u sɔrɔ i k'a dɔn ka dugawu k'o fana na général Daou a ye hakilina fɔlifɔli kɛ a ka cɛden minnu bɛ ayiwa kɛnɛ kan ye o hakilina fɔlifɔliw kɔnɔna na i k'a dɔn ayiwa laɲini caman kɔni kɛra a ko kɛnɛ kan maa minnu bɛ yen nɔ ka ɲɛsin u ka ɲɛmaa ma a y'a yira k'a fɔ ko a ye i janto olu la kosɛbɛ a tilara ka layidu ta ye k'a fɔ ni ala sɔnna ma u ye laɲini minnu kɛ fɛɛrɛ ni dabalaw bɛ tigɛ olu la walasa i k'a dɔn k'a fɔ olu ka laɲiniw bɛ se ka sabati cogo min na nin dama in kɔni kɛra fiɲɛbɔda ye général de brigade Élisée ma i k'a dɔn ka foli kɛrɛnkɛrɛn ani tanunen ka ɲɛsin a ka cɛdenw ma u ye wulikajɔ min kɛ ani ayiwa cɛsiri min b'u la i k'a dɔn ayiwa juguw kɛlɛli yɛrɛ la an ka jamana kɔnɔna na a ye o ɲɛf'u ye o tɛmɛnen kɔfɛ k'a yir'u la k'a fɔ ko hali bi k'u ka u janto yɛrɛ la ka d'a kan janto yɛrɛ la ale kɔrɔcogo ka ɲi o tɛmɛnen kɔfɛ u k'u bolo di ɲɔgɔn ma ayiwa finitigiya bunakun kan hakilina minnu bɛ yen nɔ u k'olu bɛɛ lajɛlen bato a ye min fara o kan a tilara k'a yira k'a fɔ ayiwa min bɛ tali kɛ ayiwa u ka ɲɛmaaw la n'o ye Farajɛlo fanga mara ɲɛmaaw ye olu ka foli ani tanuni a y'o ta ka ɲɛsin u ma olu tɔgɔ la yanni a ka sigidadenw wele k'a yir'u la k'a fɔ hali bi an ka wolomasiri tabaw bɛ baara min na i k'a dɔn sigidadenw olu bɛ se ka u dɛmɛ u ka baaraw la kosɛbɛ a ye wele bila Tomi yankaw ma u ka se ka fara finitigiw kan ka se ka baara kɛ cogo min na Tomi yan an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ yan nɔ min bɛ tali kɛ lasigiden kura 5 olu nana an fɛ Bamakɔ yan nɔ i k'a dɔn a lajɛ kɔni kɛra tarata novembre kalo tile 22 2022 a kɛra Kuluba ni maa 5 kura min ye nin ye n'o ye lasigidenw ye ka bɔ yɔrɔ wɛrɛw la ka na an ka jamana kɔnɔ yan nɔ min bɛ tali kɛ colonel Asimi Goyita ale de y'u bisimila ale ye Mali Farajɛlo fanga mara ɲɛmaa ye ayiwa maa minnu don lasigiden minnu don o filɛ nin ye o ye Indonésikaw ka lasigiden ayiwa Korekaw ka lasigiden Bulgarikaw ka lasigiden Pakistan lasigiden ka fara Grèce lasigiden kan ninnu bɛɛ bɛna bisimila mina an fɛ an ka jamana kɔnɔ yan nɔ a yirala k'a fɔ ni maa kofɔlen u kɔni y'a yira k'a fɔ u kɔni bɛna baara kɛ u ka jamana ani Mali jamana ni ɲɔgɔn cɛ walasa ayiwa jɛ min bɛ Mali ani ni jamana kofɔlen ninnu cɛ sira caman fɛ o jɛ bɛ se ka banba cogo min na. O tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ taa an ka marayɔrɔ 8 na n'o ye Kidal mara ye an b'a jira aw la k'a fɔ Radio Mali n'o ye ORTM ye ale bolofara min bɛ Kidal kɔnɔna na n'u k'a ma ko ORTM régional i k'a dɔn ale kɔni baaraw bannen u kɔni ye a dayɛlɛ kura ye minisiri min bɛ an ka jamana kɔnɔna na min ɲɛsinnen don bɛɛ ani cɛfɔka bɛɛ ma n'o ye colonel major Ismaël Wage ye ale kɔni taara ye ntɛnɛn novembre kalo tile 21 2022 a taara Kidal a selen Kidal waati min na i k'a dɔn min bɛ tali kɛ a bɔɲɔgɔnko minisiri min bɛ min ɲɛsinnen don kunnafoni kow ma i k'a dɔn a ye ayiwa station régional ORTM min bɛ Kidal i k'a dɔn ni a tun tiɲɛna o baaraw bannen ayiwa minisiri kɔni ye o kurumɔ karili kɛ
i k'a dɔn k'a fɔ a kɛra Kidali yɛrɛ jamana ka lasigiden minnu bɛ yen nɔ a kɛra olu bɛɛ lajɛlen ɲɛna a kɔni kɛra ayiwa fiɲɛbɔda ye minisiri ma ani ayiwa Kidali ayiwa jamana ka lasigiden minnu bɛ yen ani Kidali dugulenw fo ka taa se marabolo maaw ma u ka se ka ɲɔgɔn ye o hukumu kɔnɔna na a kɔni ye foli ta ka ɲɛsin Kidali gouverneur ma n'o ye Algabas Ag Intala ka d'a kan ale ye cɛsiri min kɛ walasa ayiwa Kidalikaw olu bɛ se ka lafiya cogo min na Kidalikaw u bɛ se ka lafiya cogo min na kunnafoni ko la ɲango ORTM régional Kidal ale yɛrɛ dalen min filɛ nin ye i k'a dɔn an bɛ dugawu kɛ sa hali bi basigi ala ko o don an ka jamana kɔnɔna na. Walasa ka bɔ kunnafoni kɔnɔna na an b'a kuncɛ ni min ye an bɛ a da aw tulo kan k'a fɔ ayiwa min bɛ tali kɛ maa dɔw la olu kɔni tun bɛ lasago la kabi kununko pôle économique financier la ka da mun kan min bɛ tali kɛ coronavirus o nafolo o tɔbɔtɔ cogo chambre de commerce et d'industrie du Mali fɛ min musaka bɛ taa se miliyari 10 ma CFA wari la maa wɛrɛ tɛ ayiwa CECIM n'o ye chambre de commerce et d'industrie du Mali a ɲɛma Yusu Bacili ani a ka secrétaire général ka taa se a ka jatibɔla ma n'o ye a ka comptable ye i k'a dɔn bi araba novembre kalo tile 23 k'u tun bɛ juge d'instruction ɲɛkɔrɔ a yirala k'a fɔ ne ma ko fɔlen u tulen forobafɛn la k'a sɔrɔ a ma bila u ka bolo kan min bɛ tali kɛ coronavirus nafolo min bilara o bolo kan n'o bɛ t'i jɔ miliyari 10 bɔɲɔngo la sɛbɛn wɛrɛ la chambre de commerce et d'industrie du Mali o ɲɛma n'o ye Yusu Bacili ye ani a ka secrétaire général Cheikh Umaru Kamara ka fara a ka comptable kan Lamini Sako awa ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ lasako la ayiwa pôle économique financier la kunun tarata novembre kalo tile 22 2022 a yirala k'a fɔ brigade du pôle économique financier Bamakɔ ayiwa ko ayiwa bi araba novembre kalo tile 23 2022 i k'a dɔn k'u y'u sigi juge d'instruction ɲɛkɔrɔ walasa ɲɛfɔli bɛ se ka kɛ a kow kan cogo min na ni min bɔra a tɔ la bi Mali an n'an cɛsiri cogo bɛɛ lajɛlen la aw ka se k'o kunnawalew sɔrɔ. Ayiwa aw minnu bɛ bi Mali filɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan foli a bɛ aw ye i k'a dɔn kulo garisɛgɛ kɛra min ye bi kunnafoniw na o de ye nin ye an b'a yirala k'a fɔ aw kana ɲinɛ i k'a dɔn k'an ka ja ninnu ka kɛ u fɛ k'u yɛrɛkɛ wa mago bɛ aw ka ladili la sanga na ka waati walasa an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kunnafoni ko jabɔ cogo min na aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn waati wɛrɛ.